Mali kunnafoni jabaranin filɛbagaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An bɛ chronique kɛnɛ kan. An n'an balimakɛ Cheick Oumar Sidibe bɛ ɲɔgɔn bolo. Cheick Oumar, i ni wula. An b'a ni wula Marie Jɛnɛba Kamara somɔgɔw bɛ di, n bɛ foli di ma ka foli di an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma ni wagati in na. Ni an sigilen jɛmukan o kɛnɛ kan an bɛ sunkalo la, an bɛ dugawu kɛ Ala ka timɛko ɲuman k'o di an bɛɛ lajɛlen ma Marie. Amina. Cheick Oumar, bi an da bɛna se Mali sanuko kan. Kosɛbɛ. Ne bɛ fɛ ka faamuya sɔrɔ a la an n'an filɛbagaw. Sanuko bɛ cogo di bi Mali kɔnɔ? Kosɛbɛ o tɛ kibaruya gɛlɛn ye sabula an ka jamana kɔnɔ yan nɔ sanuko a dogolen tɛ mɔgɔ si la, maa caman bɛ fɛn caman kalama a la mais olu ye a sanfɛlaw ye. Dugumala caman bɛ yen nɔ hali jamana yɛrɛ marabagaw caman bɛ yen minnu tɛ fɛn dɔn sanuko dugumala la. O de hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ lajɛ belebele dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ a fɔ lajɛ min ma ko assise nationale pour la refondation. O lajɛ in kɔnɔna la maliden bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan, a fanba an k'a fɔ ten tɔ, sabula dɔw tun y'a jira k'a fɔ ko u m'u yɛrɛ ye mais maliden fanba caman farala ɲɔgɔn kan lajɛ in kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ ko sanuko ko gɛlɛya don kosɛbɛ, sabula ko a kɔni bɛ mɛn k'a fɔ ko nin sanu tɔni hakɛya de bɔra Mali kɔnɔ nka a nafa ko o yen tɛ malidenw fɛ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o kuma in kɔni fɔra mɔgɔ caman fɛ Mari o hukumu kɔnɔna la sa décision mɔgɔw bɛn'a kan k'a fɔ ko ɲɛɲini jɔnjɔn ka kɛ Mali sanuko la walasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ cogo min na jumɛn ye Mali ta ye, joli ye Mali ta ye, joli bɛ don Mali kɔnɔ, joli bɛ bɔ Mali kɔnɔ, olu bɛɛ lajɛlen ka dɔn. Wa ŋununukan caman fana tun bɛ yen nɔ minnu bɛ sanuko kunkanko kibaruyaw ɲɛfɔ fana minnu tun faamuyalen tɛ fo ka faamuyali k'o sɔrɔ la mɔgɔw bɛnn'o kan assise la. O de hukumu kɔnɔna la i b'a ye mars kalo tile 23 san 2023 Kuluba Asimi Goyita ale kɔni ye expertw bila ale tun ye expertw bila ka taa minnu bɛ sanuko a kunkanko dɔn kosɛbɛ, a bɔcogo a bɔyɔrɔ ani fɛn fɛn bɛ sanuko kunkanko kibaruyaw la a feerecogo ni bɛɛ lajɛlen minnu bɛ se ka nin jateminɛ an ka jamana ye. Donc ale tun ye expertw bila o baara la, donc u ye audit kɛ, u ye gafe belebele dɔ bɔ, gafe mun ni a bɛ kuma nin bɛɛ lajɛlen kan ani solution jumɛn kan ka k'a la walasa malidenw hami min b'u la bi n'o ye sanu sɔrɔbaliya ko ye an ka jamanadenw fɛ, a tɔnɔ dunbaliya ko an ka jamanadenw fɛ o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. O de la rapport kɔni dira a ma mars kalo tile 23 a kɛra premier ministre ɲɛna, a kɛra ministre wɛrɛw fana ɲɛna. Donc mun na ni rapport mun ni a kumara sanuko kan gɛlɛya minnu b'a la an ka jamana kɔnɔ yan, société minnu b'a bɔ u bɛ mun baara la, contrat signera cogo di, a fɔ contrat minnu ma ko contrat minier u dira cogo di. Ni rapport in bɛ kuma nin bɛɛ lajɛlen de kan Mari. Ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko rapport in bɛ kuma nin bɛɛ lajɛlen kan solution jumɛn b'a la walasa sanu bɛ se ka briller malidenw ye cogo min na. Sabula an ka jamana kuntigi dɔ tun bɛ Bandaw ale ko l'or du Mali va briller pour les Maliens. Bon ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko o kuma in bɛ maliden caman kunkolo la tiɲɛ yɛrɛ la a hami bɛ mɔgɔw la sanu a bɛna manamana maliden ye cogo min na o hami bɛ mɔgɔw la. Donc o de hukumu kɔnɔna la jamana kuntigi kɔni a m'a ko bila dagagirinda la. Hali kunu conseil des ministres kɛnɛ sigira kunun ye araba ye mars kalo tile 28 29 conseil des ministres sigira o kɛnɛ kan fana a kuma fɔra a yirala ministère de l'économie a y'a yira k'a fɔ ko laɲini minnu kɛra sanuko kunkanko kibaruyaw la k'a fɔ ko don n'a nataw la a bɛna kɛ tiɲɛ ye, don n'a nataw la jɛkulu bɛna sigi sen kan, jɛkulu minnu ni Mali sanuko a tɛ kɛ fɛn ye bilen ko malidenw b'a mɛn u tulo la cogo min na k'a fɔ ko sanu nana a taara ou bien a donna tan a bɔra tan k'a fɔ ko o dɔrɔn de bɛna fɔ mais a bɛ yira a bɛ sɔrɔ cogo min na a fɛn accord bɛ négocier cogo di, code minnu b'a la olu bɛ yɛlɛma cogo di walasa anw bɛ se k'a tɔnɔ sɔrɔ. Sabula sanu n'i y'a ta k'a lajɛ jamana wɛrɛ minnu bɛ yen n'u olu bɛna bɔ an fɛ yan ni société baw b'u bolo mansin baw b'u bolo olu mansinw tɛ anw bolo. N'o mansinw t'anw bolo jagoya n'u olu nana n'u ka contrat ye a négociation ni a fɛnw fo mɔgɔ jɔnjɔn ka sɔrɔ minnu fana ye expert ye minnu b'a domaine dɔn a feereliko a sanniko a bɔcogo a peseli ko nin bɛɛ lajɛlen kan ka jateminɛ de sinon an ka sanu fan caman bɛ bɔ ka taa peseli siraw fɛ i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ tɛ ye mais ni o bɛɛ lajɛlen bɛ jalatigɛ an ka jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ nafa caman bɛ yen nɔ an b'olu sɔrɔ.
wagati tɛmɛlen nɔ a yirala k'a fɔ société belebele dɔ fana bɛna créer société mun ni a bɛ an ka jamana Mali sanuko bɛɛ lajɛlen a négociation n'a fɛnw a bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ o de fɛ hali ni sanu bɔra a bɛ tɛmɛ société de fɛ a raffinage bɛ kɛ yan nɔ de a ka sɔrɔ ka taa kɔfɛ raffinage o b'a yira k'a fɔ sanu kɔni a perepere-latigɛ bɛ dɔn yan nɔ de kilo hakɛya joli don gramme hakɛya joli don a ka sɔrɔ ka taa jamana kɔ kan sabula n'o o ma dɔn ni a tagara hali ni u taara ni kɛsu fare n'u nana ko gramme 5 de don an jagoyalen don ka jɛ n'o ye donc o de hukumu kɔnɔna la ni gafe in kɔni bɛ kuma nin bɛɛ lajɛlen kan ani labɛn minnu bɛna kɛ an ka jamana gouvernement fɛ u kumar'o fana kan k'a fɔ ko labɛn belebele bɛna kɛ fana yaasa ka se ka mini minnu société minnu bɛ yen n'u bɛ sanu ka a bɔ an ka jamana kɔnɔ ni o ye société d'exploitation ye ka se ka u n'olu ka bɛnkan kuraw kɛ tuguni yaasa bɛnkan minnu na jamana ta bɛ se ka sɔrɔ sabula a bɛnkan caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ jamana ta mun b'a la o ka dɔgɔ hali sanu ni a bɛ bɔ i b'a sɔrɔ a bɛ bɔ dugu minnu na gɛlɛya minnu bɛ dugu ninnu sɔrɔ ni a bɛ fɔ a ma ko environnement détruit o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen fana mari i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛna ta en compte jamana ɲɛmɔgɔw fɛ don n'a nataw la walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na parce que an y'a ye sanubɔ yɔrɔ caman na i b'a sɔrɔ sanubɔ usines u kan ka wari mun di walasa société bɛ se ka environnement bɛ se ka pérenniser cogo min na environnement bɛ se ka dilan cogo min na ka ɲa o wari ninnu caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ tunun cogo tɛ y'u la yɛrɛ donc i b'a sɔrɔ a yɔrɔ caman bɛ yen fana environnement tiɲɛnen don wa ɲacogo yɛrɛ t'a la fana alors que don n'a nataw la ni sanubɔ usine bɔra nin dugu ninnu na i b'a ye environnement a bɛ na ɲa cogo di sanu bɛ ko ni ji dɔw ye o ji ninnu n'olu kɛra kungo kɔnɔ fana i b'a ye k'a fɔ kɔnɔw ni baganw mana min o la o bɛ sa donc nin bɛɛ lajɛlen waleyaw ye minnu kan ka don bɛrɛ la ka se ka ko bɛɛ lajɛlen perepere-latigɛ a si kana kɛ gɛlɛya ye an ka jamana ma cogo min na don n'a nataw la donc o de hukumu kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ don min na i ko bi fanga furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ an bɛ se ka foli d'u ma kosɛbɛ nin sanuko in na parce que a hami bɛ malidenw na kosɛbɛ fo ka taa fɔ a to ten mari. Cheikh Umar e yɛrɛ fɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye min fɔ tan u bɛna se k'o kɛ wa kosɛbɛ n'i y'a ye u ye expertw bila ka enquêtew kɛ ka jateminɛw kɛ ka a gɛlɛyaw dɔn ka se ka solution fana fɔ a la mun bɛ se ka na ni solution minnu bɛ se ka na ni a ko nɔgɔyali ye n'i ye mɔgɔ kɔni n'i ye ka mugujalan k'i da ce qui veut dire que a ɲɛginji de b'i da bamananw b'a fɔ ten tɔ ni i ye expertw bila ka enquêtew ni fɛnw bɛɛ kɛ ka problème dɔn mun ka gɛlɛn ni problème ma dɔn o de ka gɛlɛn mais problème dɔnna a solution kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o man ka kɛ gɛlɛya ye jamana ɲɛmɔgɔw bolo an bɛ don min na i ko bi sabula a moyen b'u bolo a fɛn bɛɛ b'u la a compétence b'u la n'u ko ko société fɛn fɛn bɛ sanu bɔ an ka jamana kɔnɔ k'u bɛɛ ka na bi u bɛɛ bɛ na n'u ko k'u bɛɛ ka sigikafɔ kɛ bi walasa u ta joli bɛ sɔrɔ sanu na an yɛrɛ ta joli bɛ sɔrɔ sanu na o sigikafɔ mun kan ka kɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ donc a moyen b'u bolo mɔgɔ b'u bolo wa n'u ko k'u b'a kɛ fana a capacité fana b'u la donc an b'a jigiya k'a fɔ ko u bɛ se k'a kɛ n'i y'a ye k'a fɔ o wulikajɔ kɔni assise nationale la a fɔra malidenw fɛ k'a fɔ ko sanuko a ko ka ɲɛɲini u fana y'u a don u sogo n'u golo cɛ k'a fɔ k'u b'a ko ɲɛɲini ce qui veut dire que u bɛ se k'a kɛ de donc an b'a jigiya k'a fɔ ko don n'a nataw la a baara bɛ se ka kɛ. Cheikh Umar an mana bɔ yen an bɛ taa Burkina an y'a mɛn ko nin tile fila in na Burkina bɛɛ ka ɲɛmɔgɔw u ye faransɛw ka teleso min bɛ bɔ u ka jamana kɔnɔ k'u y'a tigɛ donc e bɛ se ka mun fɔ an ye o ko la. oui n'i ye o ta k'a lajɛ Burkina bɛw fɛ yen nɔ nin dɔgɔkun in na u ka France 24 ni o ye Faransi jabaranin so dɔ ye ale kɔni bɛ sɔrɔ farafinna jamana caman na o jabaranin so in tigɛli Burkinakaw la ni Burkina jamana faamaw ye a fɔ ko suspension donc a suspend walasa a kana na bɔ u ka jamanadenw k'a lajɛ n'i y'a ta k'a lajɛ u bɛ raison mun fɔ a la an bɛ to o raison in kɔfɛ ni o y'u yɛrɛ ka lakalili ye donc u ka ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko France 24 ye ja dɔw yira ja minnu ni terroriste ɲɛmɔgɔba dɔw bɛ yen nɔ ni o ja don wa u ka interview de don o ye kumakan lase ni teleso belebele in na mun ni Faransi yɛrɛ teleso don wa Faransi ka laɲini fana n'a ka wulikajɔ caman ye ka terroriste kɛlɛ de ka terrorisme kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ mais n'a ma ɲa k'a fɔ ko nin terroriste belebele in tagara ka taa interview kɛ France 24 la o ka tɛmɛ ten dɔn o bɛ i n'a fɔ terrorisme nin ye a yakubali hakilinaw de ka taa a fɛ halisa donc o de hukumu kɔnɔna la Burkina ɲɛmɔgɔw m'a bila daga girinda la u kɔni ko k'u b'a suspend fɔlɔ k'a bɔ u ka telefilɛtaw fɛ don n'a nataw la n'u sera ka bɔ nin hukumu kɔnɔ a fɔra a banna n'u yɛrɛ ma se ka bɔ nin hukumu kɔnɔna la
bon o fana mun mana da o kan mɔgɔw na bɔ o fana kalama mais n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ i b'a ye gɛlɛya mun bɛ se ka na ni ninnu sugu ninnu ye o ye de halisa tubabuw ka teleso ninnu tiɲɛ yɛrɛ la u caman bɛ yen nɔ u bɛ propagande ninnu hakilinaw kɔnɔna la halisa Mali parce que propagande ye mun ye ka nana fɛn bɔ mun bɛ se ka mɔgɔw ka jamana déstabiliser u bolo mun bɛ se ka na ni fɛn ye mun bɛ nin ko kolon ninnu ka a tɔ yakubaya k'a promotion kɛ an b'a ye tubabu jamana caman bɛ yen nɔ minnu tɛ sɔn nin fɛn sugu ninnu bɔli ma mun na jabaranin ninnu na sabula n'i y'a bɔ a bɛ se ka na ni tiɲɛnikɛla a tɔ yakubayali i ka jamana kɔnɔ ou bien ni a tiɲɛnikɛla yɛrɛ y'a ye a b'a yira k'a fɔ ko valeur b'a yɛrɛ la donc maintenant a bɛ dɔ fara a ka tiɲɛni kan ka caya donc o de la jamana i ka a suspend i fɛ yen nɔ ou bien i ka fu siri a ko dan na parce que e ta tɛ a teleso ye donc i kɔni mun moyen b'i ye o ye de k'a suspend i fɛ yen parce que teleso tɛ bɔ jamana kɔnɔ ni jamana yɛrɛ ka autorisation tɛ hali n'a sigilen don jamana wɛrɛ de n'i y'a bɔtɔ ye jamana o jamana la o jamana ɲɛmɔgɔw de bɛ yamaruya sɛbɛn dɔ di walasa teleso a image ka bɔ o jamana kɔnɔ ni a ma ɲa k'a fɔ ko o kow bɛ ten tɔ wajibi ni fɛn bɛ ka bɔ a la mun ni a tɛ t'i ka jamana jimi sira fɛ mun ni a bɛ dɔ fara i ka gɛlɛya kan sabula an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ Burkina bɛ gɛlɛya in kɔnɔ ni o ye terrorisme kɛlɛ ye a bɛ wagati jan bɔ Burkina bɛ caman sara a la wa coup d'état yɛrɛ fana kɛra Burkina ka sababuya kɛ o fana ko in de sabula Blaise bɔra yen ko de la parce que gɛlɛya tun bɛ yen nɔ sécurité ta fan fɛ président mun fana nana Roch-Marc Christian Kabore o fana tagara nin gɛlɛya ko kelen senfɛ n'o ye insécurité wa o bɔlen Damiba fana nana o fana bɔra yen ni insécurité ko in de senfɛ donc ni a ma ɲa k'a fɔ ko Ibrahim Traoré de bɛ yen bi ni a ye fɛn ye mun ni a bɛ se ka dankari a yɛrɛ ka fanga la ou bien n'a bɛ se ka dankari jamana yɛrɛ ka lakana la wajibi a na wuli k'a jɔ donc an bɛ se ka mun fɔ a la Mari o y'o ye. Cheikh Umar an bɛ min kalama depuis nin ko in tɛ gɛlɛya bɛ France ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya in i bɛ se ka dɔ fɔ an ko la. Oui o gɛlɛya in dogolen tɛ mɔgɔ si la Mari sabula n'i ye Burkina ni France cɛla jateminɛ i b'a ye k'a fɔ fɔlɔ wagati tɛmɛnlenw na tuma min na u ka jamana faama dɔ tun bɛ yen ko Blaise Compaoré k'ale to yen tuma min na Burkina ni France tun ka di kosɛbɛ o kɔfɛ u ka relation a bɛ fɔ fɛn min ma ko coopération o tun bɛ o tun ɲalen don kosɛbɛ o kɔfɛ u ka président mun nana Roch-Marc Christian Kabore ale fana nana o kelen don mais n'i y'a jateminɛ nin wagati laban ninnu na Burkina ni France cɛla gɛlɛyalen don kosɛbɛ fo ka taa fɔ a to ten tɔ i b'a fɔ Mali fana ta bɛ cogo min na sabula Mali ye France wolomasiri tabagaw bilasira wa u ka diplomate wɛrɛw bɛ yen nɔ coopérant français wɛrɛw fana tun bɛ Mali la n'u tun bɛ ministère kɔnɔna la Mali y'olu bilasira nka n'i ye Burkina ta jateminɛ i b'a ye k'a fɔ Burkina fana bɛ ka Mali ka sira kelen in de suit walasa ka se ka a yɛrɛ lakana fari da a yɛrɛ lakana fari da cogo di sabula Burkina a mɛnna u ye kangari da Faransi diplomate dɔw yɛrɛ ye walasa k'a fɔ ko u bɛ baara minnu na Burkina yen nɔ k'u ka a jɔ ani Burkina yɛrɛ fana u ka wolomasiri tabagaw n'o ye Faransi wolomasiri tabagaw ye n'o y'u ka sɔrɔsi minnu bɛ Burkina u ye sira yira olu fana na k'u fana ka taa donc nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ mun fɛ i ni maa bɛ jɛ la n'i ɲɛ b'a la k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya ko tilennenya t'a la wajibi i na fɛɛrɛ tigɛ mun bɛ se ka e yɛrɛ lakana ani mun bɛ na ni fɛɛrɛ ye fana mun ni a bɛ se ka na ni tilennenya ye cogo min na aw ka jɛ kɔnɔ nka n'i y'a ye a tɛ ɲa fo a gɛnni kɔ o de bɛ na ni gɛlɛya kosɛbɛ donc o de la i b'a ye k'a fɔ Burkina ni France cɛ gɛlɛyalen don an bɛ don min na i ko bi kosɛbɛ Ibrahim Traoré ka tile la parce que Damiba ka Damiba to yen nɔ o wagati fana Burkina bɛw caman kun hakili la k'a fɔ ko u ni France tɛna ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ n'o ye population ye mais an tilala k'a ye Damiba ni France tun bɛ ka coopérer kosɛbɛ yɛrɛ ka ɲa kɛlɛkɛminɛn caman bɛ yen nɔ Burkina tun b'o sɔrɔ France de fɛ France ka yamaruya kɔnɔ ani France ka dɛmɛ kɔnɔna la nka Ibrahim Traoré nali fo ka na se bi ma tiɲɛ yɛrɛ la camanba bɔra o la u bɛ kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ a caman bɛ yen nɔ a tɛ sɔrɔ ni France ka sira ye a bɛ sɔrɔ ni sira wɛrɛw ye olu fana partenariat minnu ni a ka d'u ye n'u bɛ ka o fana cari walasa ka kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔ ka se ka kɛlɛ insécurité mun b'u fɛ yen nɔ ka se ka fu siri a dan na o fari de dalen don Burkina fɛ an bɛ don min na i ko bi o de kɛlen don gɛlɛya ye kosɛbɛ France ni Burkina cɛ parce que n'i ye France yɛrɛ ta France ye jamana ye mun ni a tɛ sɔn abada a ye jamana minnu coloniser a ka mara bolila jamana minnu kan don tɛmɛnlenw na k'a fɔ ko olu jamana ninnu bɛna
wuli ni fɛnw ye fɛn minnu ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka olu ɲiyɔrɔ dɔgɔya ni o jamana ko ninnu na donc o de la i b'a ye k'a fɔ kuma bɛɛ Faransi ni a y'a ye dɔrɔn ko o ko suguya ninnu bɛ sen na a bɛ wuli ni ko dɔw ye ka i ka jamana sɛgɛrɛ a bɛ se k'i ka jamana déstabiliser cogo o cogo a bɛ wuli ni o fɛɛrɛw ye donc o de hukumu kɔnɔna la Burkina kɔni an bɛ don min na i ko bi u ni Faransi diplomatiquement n'i ye u cɛla jateminɛ coopération la u cɛla gɛlɛyalen don kosɛbɛ an bɛ don min na i ko bi o prévu bi ye fɛn caman ye u ka wolomasiri tabagaw gɛnni kangaridakanw chaîne mun ni o ye France 24 ye o yɛrɛ fana suspend nin bɛɛ lajɛlen ye prévu ye Mali kan mun b'a jira k'a fɔ ko Faransi ni Burkina cɛla ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ. Cheikh Oumar i ni ce i ka ɲɛfɔliw la an b'an ka bi chronique bila yan an filɛbagaw nin kun ye chronique kɛnɛ ye a k'an bɛn don wɛrɛ